الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الشباب حماة الدين وحراس العقيدة وحماية حمى دولتهم. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا ورسولنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن نهجه واقتدى سنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى أماتنو أمي سيجتوني كالاتنو مساميني على دي فنانكنون diinɛ kɔlɔsilibagaw ye ani alakɛlɛbantiya kɔlɔsilibagaw ani k'o kɛ o ka jamana dancɛw olu kɔlɔsila ye. Kisi ani nɛɛma ani barika o bɛ an kuntigi kan a n'a ka so dunkew a n'a ka sahabaw ani maa min tugura taasira ɲuman in kɔ ni baara ɲumanw olu kɛli ye fo ka taa se yawmal qiyamati dɔ ma. An b'aw fo ni silamɛya foli ye, o de ye salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayiwa, laada la n'an b'an ka émission daminɛ an b'a daminɛ ka dugawu kɛ an ka jamana ye, n'o ye an ka ba Maliba ye. Ba Maliba jamana do, jamana min ni jamana barikalen do, jamana hɛrɛma do, jamana nɛɛmalen fana do, ka fara o kan adamadenw fana ye adamaden barikalenw ye, adamaden hɛrɛmaw do, adamaden nɛɛmamaw olu do. An bɛ dugawu ka jamana ala k'a basigi k'a suma ni ka hɛrɛ caya, bɛn kelenya, basigi hakilisigi, dun ka fa ni sabati, kɛnɛ ni kalan, ala k'o jidi ni jamana in ale kɔnɔ. An b'a ala deli anw yɛrɛ an'an ka banbagatɔw, an b'a ala deli ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye, an n'u bɛɛ lajɛlen k'an don jannatul firdausi la yawmal qiyamati ale don na. O kɔfɛ an filɛlibagaw TV Karabenta TV ale sanfɛ ka foli ni bonyamasegi ta ka aw sɛgɛrɛ, aw minnu b'a la ka émission in lajɛ, k'aw ka waatiw bila ka émission in lajɛ. An bɛ foli ni bonyamasegi kɛ aw ye a ka kɔkɔrɔmadɔnni na, ka d'a kan aw ka filɛli o de bɛna kɛ kɔkɔrɔmadɔnni ye ka ɲɛsin nin ma inshallah. Nka o t'a bali a k'a faamuya ko TV Karabenta kuma daminɛ na ko a mago bɛ sponsoring la min bɛ se k'an ka jaw olu sponsoriser. Ayiwa, silamɛ diinɛ baara do, alisilamɛya baara do, da kɔni yɛlɛlen do. Ayiwa, ni minnu bɛ se ka an sponsoriser inshallah. La cameraman a bɛna numéro bɛ jaw kɔrɔ, ja jukɔrɔ. Ni minnu bɛ ja su i b'a sɔrɔ numéro bɛ ja duguma, i bɛ se ka numéro in contacter n'i b'a fɛ ka kɔkɔrɔmadɔnni dɔ kɛ émission in na, e ka minɛn dɔ ɲɛ ka fɔ, publicité ka kɛ, walima e bɛ se ka kɔkɔrɔmadɔnni min kɛ émission na inshallah. An b'a ala deli faamuya ɲuman ala k'o di an ma inshallah. Ayiwa, o tɛmɛnen kɔfɛ ni ala sɔnna ma, dɔgɔkun tɛmɛnen na an k'an ka dariso bila yɔrɔ min na, ayiwa n'o de tun ye shababu ye, n'o ye funankɛninw ka kibaruya ye. An jɔra yɔrɔ min na an ye layidu di ko ni ala ye don wɛrɛ yira an na an b'a daminɛ o yɔrɔ kelen in na. Ala y'an balo ka se bi ma inshallah, an bɛna daminɛ o yɔrɔ in na ni ala sɔnna ma. An tun jɔra de ashabul kahfi olu ka kisa, an tun bɛna an da don a la, nka o bɛnna ni waati seli ye inshallah. An tɛmɛna Nabila Ibrahima kan, ka tɛmɛ Nabila Yusuf kan, mɛ bi inshallah an bɛ tɛmɛ ni ashabul kahfi mɔgɔw ka kisa ye. Masa Taala ye mun fɔ olu ma? A ko innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ala ko funankɛninw de do, denmisɛnninw de do, u limaniyara, u dali masala, u tigi ala la, ala y'u jidi limaniya la, ala y'u jidi kanda la, a y'u dusu siri gɛlɛya min ka kan ka da u kan masakɛ jugu fɛ, n'o ye masakɛ Dakiyanusi ye. A bɛna tɔɔrɔ min ta, ala y'u dusukun lami, u dusukun siri, k'u dusukun banban ni limaniya ye, walasa u ka limaniya kana yira u la. Ninnu minnu filɛ nin ye, u y'u yɛrɛ itizazu, k'u yɛrɛ mɔgɔbaya n'u ka diinɛ ye. O m'u ka diinɛ kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye.
i n'a fɔ kuranɛ b'a fɔ cogoya min na kuranɛ bɛ jatew fɔ fo ka taa se 7 ma u 8nan o de y'u ka wulu ye ninnu mɔgɔ 7 jate hakɛ n'u u tubira ka taa Allah subhanahu wa ta'ala ma a kɛra nabila Musa nabila Isa ka waati de kɔfɛ faama dɔ nana Dakiyanus Maliku Dakiyanus masakɛ jugu tun don kafiri tun don ala y'a kɛ ninnu u limaniyara maa dɔw tun bɛ nin denmisɛnnin ninnu na o tun ye conseiller de ye Dakiyanus ka palais kɔnɔ y'a dɔn kɔni mɔgɔ t'a fɔ k'o tɛ hɛrɛ la o parce que anw ka jamanaw kan a yelen de don ko n'i ye silamɛ denmisɛnnin ye ala ko la dɔrɔn ko sɛgɛn de b'i la ayi sɛgɛn tun tɛ ninnu na sɛgɛn tun tɛ ninnu na wa waati b'a la k'o tiɲɛtigiya bi na sisan n'i y'a lajɛ bi na an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen ko waritigiw don n'i y'a sigi 100 sarada la ni kuma jara n b'a fɔ k'a 90 bɛɛ ye alisilamɛw ye donc dɛsɛ tɛ maa dɔ silamɛya la dɛsɛ t'a to funankɛni bɛ kɛ silamɛ ye silamɛya ye dusukunna ko de ye alabato ye dusukunna ko de ye n'o ye spiritualité ye shay'u ruhi donc n'a ye dusukun sɔrɔ k'i to si o si la i bɛ don a kɔnɔ inshallah ala ka tubi ala ko nɔgɔya an ka funankɛniw ma o maaw de tun don u bɛ maaw wele ka taara Allah subhanahu wa ta'ala ma ka se ka Maliku Dakiyanus k'a ka nkalon k'o yira adamadenw olu la Dakiyanus de nana bɔ a kalama k'a fɔ ko ale ka jamana funankɛniw de filɛ nin ye ka don diinɛ na n'o ye ala ka diinɛ ye a wulila ni tɔɔrɔ ye k'a bɛ tɔɔrɔ ta k'u sɛgɛrɛ u yɛrɛ ɲinintɔ la u taar'u yɛrɛ sɔrɔ kuluwo dɔ kɔnɔna la o de kama sura in yɛrɛ tɔgɔ taara k'a da o la ko Kahf n'o ye kuluwo kɔnɔna ye u ye san hakɛ min kɛ yen nɔ olu bɛɛ dɔnnen don mais almuhim kuma kun t'o si ye kuma kun de ye nin funankɛni ninnu u ka limaniya ka ɲɛsin Allah subhanahu wa ta'ala ma an mago bɛ o de la o la an b'a ɲini funankɛniw fɛ u k'u ɲɛsin ala ma n'i kɛra fɛn o fɛn kɛbaga ye i ɲɛsin Allah subhanahu wa ta'ala ma barika bɛ ala ko de la bonya bɛ ala ko de la n'i ma se ka ala ko yɛrɛ fana kɛ i jija i bɛ jamana min kan i ka kɛ jamana lafasabaga dɔ ye i jija i ka jamana in i k'a lafasa sawa ni e bɛ diinɛ na o e tɛ diinɛ la o e k'i jija i k'i ka jamana i ka jɔ a ka jigiya kɔrɔ i k'i ka jamana i k'a lafasa ala kira ka hadisaw la funankɛniw nana kira ka hadisa la a ka bɛɛ hadisa dama dama bɔ a fɔlɔ a minɛna Abu Huraira ta la ala ka jɛn ka bɔ a ma a ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam sab'atun yuzilluhumullah yawma la zilla illa zillu ko groupe 7 bɛ yen ala bɛ n'olu don a ka larosi suma na don min na suma foyi tɛ yen fo o suma kelen ala ya rabbi ala k'an don o suma in kɔrɔ o maa 7 ninnu dɛ funankɛniw kira ma ɲinɛ aw kɔ koyi aw tɔgɔ bɛ maa 7 in na donc o kɔrɔ ye ko diinɛ magoba de bɛ aw la i n'a fɔ jamana yɛrɛ mago bɛ aw la cogoya min na mais an da tɛna se maa 7 in bɛɛ ma an ka mawudu yɛrɛ ye min ye n'o y'an ka thème ye an b'a ɲɛsin o ma shabun nasha fi ibadatillah funankɛni min n'a lamɔna ala ko kan Allahu akbar ala batoli kan o fana ka ca bi dɛ ni donna an ka misiriw fɛn fɛn kɔnɔ bi Mali dugu bɛɛ lajɛlen na comme an bɛ Mali de la an bɛ kuma ni yen ye ni donna Mali dugu fɛn o fɛn na bi kɛrɛnkɛrɛnma Bamakɔ kɔnɔna la ni donna Bamakɔ misiri o misiri la bi i b'a sɔrɔ la funankɛni de ka ca bi ka tɛmɛ cɛkɔrɔbaw kan n'o kɛra o bɛ jigi yɔrɔ o b'o de di an ma an ka funankɛniw olu ka ko la funankɛni min lamɔna ni ala ko ye ko ale bɛ larosi suma la an ka funankɛniw o kumana bonda yɛlɛlen don aw ye dɛ a ye wuli a k'aw jɔ walasa ala bɛ se k'aw bila larosi belebeleba in ale suma la cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ ala kira bɛ hadisa wɛrɛ fɔ an ye tuguni min bɛ kuma funankɛniw kan funankɛniw tɔgɔ bɛ o hadisa kofɔlen ale fana kɔnɔ a ko cogo di a ko lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yus'al an arba
ko adamaden tɛ sirati tigɛ fiyewu lahara don maa si tɛ sirati tigɛ yomal qiyamati don ka don ala ka aljinɛ kɔnɔ fo fɛn naani bɛ yen fo ala k'i ɲininka o la wa i b'o jaabi dɛ o fɛn naani i b'o jaabi mais fila b'a kɔnɔ fɛn naani na fila b'a la o fila o an ka mawudu bɛ sɔn ka maga o fila la o ye jumɛn ye o fɔlɔ ye jumɛn ye an umrihi fima afna ne ko e y'i si bɛɛ ban mun de la dɔnkɛ dɔnkilida tɛgɛrɛ fɔ wa maa nɔfɛ maaya wa baarakɛbaliya wa alabato wa jamana dɔgɔya wa mɔgɔbaw dɔgɔyali wa e y'i si bɛɛ kɛ mun na i bɛna taa ɲininka nin na Allahu akbar ala n'a fɔra ko an ka taa nin jaabi k'a daminɛ depuis don min na an balikuyara fo ka taa fɔ k'an dara alikaburu kɔnɔ nin ma nɔgɔn nin jaabi ma nɔgɔn dɔɔnin dɛ nka a bɛ nɔgɔya ni sira kelen de ye o ye an ka kɛ alamɔgɔ ye o de y'a nɔgɔya sababu ye ka tila ka ɲininkali filanan ye jumɛn ye kuma naani in kɔnɔ wa an shababihi fima afna e ka funankɛniya i y'a bɛɛ kɛ mun de la i ka funankɛniya bɛɛ kɛ mun na boîte la taga balani show dɔɔni na wa e ye ka funankɛniya bɛɛ kɛ mun na aw ka hakɛ to filɛlibagaw ni lamɛnnibagaw e y'a bɛɛ kɛ musomanin nɔfɛ taama de la k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ o dɔrɔn de la ala wallahi adamaden ka sira Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ n'i y'a lajɛ bi k'i ɲininka i si bɛɛ la ne hakili funankɛniya si ye si dɔ ye mais ka tila k'o fana tigɛ ka bɔ a kɔnɔ k'i ɲininka o la kɛrɛnkɛrɛnma ça veut dire importance ba bɛ adamaden ka funankɛniya si nafaba de b'a la i ka ɲɛnamaya kɔnɔna la ne ma d'a la ne ni ɲininkali kɛra anw ka funankɛw la k'u bɛ se k'a jaabi dɛ ayi a jaabibaw kɔni bɛ yen dɔw bɛ yen olu b'a jaabi correctement funankɛni dɔw bɛ yen fo ka taa fɔ k'u donna bali fo ka taa u tɔn da u ma dulɔ min u ma jɛnɛya kɛ u ma sigɛrɛti min u ma shisha min u ma dɔrɔgu ta bayida k'a sɔrɔ o yɔrɔ kelen na i bɛ taa funankɛni dɔw sɔrɔ yen baara foyi t'u la fo dulɔ min baara foyi t'u la fo dɔrɔgu ta shisha min jɛnɛya galontigɛ boîte la taga olu ka hami bɛnnen don nin dɔrɔn de ma olu b'i n'a fɔ komi baganw de aw ka hakɛ to olu b'i n'a fɔ komi bagan de ni adamaden ka hakɛ ni adamaden ka miiriya ani ka hakili n'o bɛɛ taara ta k'a di fɛn fila de ma i mago sara i si banna dabara ani kɔnɔbara ani tafe bolo ani kulusi jala ni adamaden ka ɲɛnamaya taara k'a di nin ma vraiment i mago sara quoi funankɛniw ambition wɛrɛ banna ambition wɛrɛ bɛ funankɛniya la min tɛ nin ye quoi ambition wɛrɛ bɛ funankɛniya la min tɛ nin ye a ye kɛ jamana jɔlaw ye a ka kɛ diinɛmɔgɔw ye Al-Andalus n'u b'a fɔ ma ko bi Espagne silamɛya tun ye Al-Andalus minɛ Espagne minɛ ka Espagne bɛɛ tun ye silamɛw de ye o waati à l'époque o waati la a tɔgɔ tun ye ko Al-Andalus tuma min na ni Andalus n'u b'a fɛ ka Andalus la bi u ye mun kɛ Andalus bintɔ la u ye mun kɛ u ye expert dɔw de bila ka na Andalus ka n'a lajɛ Andalus an bɛ se ka a minɛ cogo di hakilila min b'an fɛ ne o ye adamaden latiɲɛ ye o don Andalus ka bɔ sɛbɛ la u ka na tulonkɛ la expert nalen n'a jiginna Andalus aéroport do gare do a jiginna a taara sɔrɔ kamalennin fila olu bɛ mankan de la u bɛ kɛlɛ la Ala kira ka hadisa dɔ la faamuyali la ni hadisa in a faamuya ye mun di an ma dɔ ko ko nin don dɔ ko ko nin don olu bɛ Ala ka ɲɔgɔn sama hadisa faamuya de nɔfɛ mais bi n'i y'anw ka funankɛni diinɛmɔgɔw lajɛ minnu bɛ kutubaw la bi minnu bɛ wajuliw la o b'a sɔrɔ u tɛ foyi la maakɔrɔba dɔgɔya maakɔrɔba nɛni diinɛmɔgɔw burujali adamadenw dɔgɔyali adamadenw bɔli diinɛ na ambition wɛrɛ banna min tɛ nin ye sa anw de ye funankɛniw ye funankɛniw ka kan ka wuli de ka tiɲɛ yira adamadenw na mais o tiɲɛ in dɛ o don ila sabili rabbik bil hikma wal mau'izati al hasana m'aw wele ka tara Ala ma ni wajulukan cɛ ɲuman fɔli ye
ni sagesse ye ni hikma ye ko dɔn ye ma wele ka tara ala ma n'o ye ko dɔn tɛ mɔgɔ nɛni ye ko dɔn tɛ mɔgɔ dɔgɔya ye ko dɔn tɛ mɔgɔ buruja ye ko dɔn tɛ mɔgɔ bɔ diinɛ na ye il faut que sababu k'a faamuya quoi c'est-à-dire nin tɛ mɔgɔw la na diinɛ na bal a bɛ fɔ aw de ma ko jamaatu tanfiriya aw b'a la ka maaw laboli diinɛ ɲɛ de quoi parce que a b'a la ka min yira adamadenw na o ye diinɛ fanjugu de ye o tɛ diinɛ ye sa hein nin funankɛnin fila o tora a disa faamuyali la expert ma don Espagne bilen koyi parce que ale nakun de an bɛ se ka Espagne minɛ cogo di ka bɔ silamɛya bolo donc o de taara kɛ o de taara kɛ nin baara ye tantɔ a jiginnen dɔrɔn a y'u sɔrɔ faamuya la a ma na bilen koyi a kɔ segira a nɔ na bamananw ko ten a nana mɔbili min na o mɔbili segira n'a ye wala a nana avion min na o segira n'a ye a taalen a ye mun fɔ a ko ninnu bɛ sɛbɛ la fɔlɔ an tɛ se ninnu na ninnu ma don tulon kɔnɔ fɔlɔ ninnu bɛ sɛbɛ la an kan ka to ta san caman tɛmɛnen kɔfɛ san bi jatew tɛmɛnen kɔfɛ experts wɛrɛ tilala ka na tuguni an ka na ka Espagne espérer an bɛ s'a la cogo di o taara sɔrɔ al-ajab funankɛnin minnu tun bɛ kɛlɛ la kira ka hadisa faamuya nɔfɛ o taara sɔrɔ funankɛnin dɔ wɛrɛw de bɛ kɛlɛ la sungurunko la Allahu akbar c'est-à-dire adamaden ka himma banna quoi ni hami banna adamaden na ni jɔrɔ banna adamaden na o de b'i bila ninnu mankan na ko u bɛ sungurunko kɛlɛ la espère ko sisan kɔni an b'a fɛ ka min kɛ a se an ɲɛna sisan kɔni an bɛ se ka Espagne minɛ facilement sɛbɛ banna o la o nana tulonkɛ kɔnɔ quoi an bɛ se ka dugu minɛ tout facilement donc ka sɔrɔ k'o kɛ Espagne kan Andalus ka k'a minɛ ka se silamɛw la ni ka sɔrɔ ka jamana yɛlɛma ka bɔ Andalus la k'a tɔgɔ ka kɛ Espagne Espagne kɔrɔ de ye espagnol kan na k'a fɔ ko zonzannin jamana o ye dugu tɔgɔ kɛra nin ye i b'a da la ala ka jɔn mun y'a se o ma sɔbɛ banni adamadenw na o de nana ni nin ye ka'asun wa ghaniyatun ashaddu ala ummati muhammadin min alfi midfa'iyya arabu ka kumakɛla dɔ ko ten a ko ka'as gulɔ verre kelen wa ghaniya ani sunguruba muso dɔnkilidalaw olu ka jugu alakira ka mantonw ma ka tɛmɛ i k'an jɔ ka marifa ci an na sabu an tɛ siran saya ɲɛ o parce que an b'a dɔn ko n'an sara ko an bɛ don ala ka an b'a dɔn ko n'an sara ko an bɛ taa ala ka alijinɛ kɔnɔ o kama an tɛ siran saya ɲɛ i y'a ye donc dulɔ ka jugu nin manton ninnu ma sunguruba ka jugu nin manton ninnu et surtout a sababu a funankɛninw i b'a da la ala ka jɔn funankɛninw a y'aw ɲɛsin ala ma a y'aw ɲɛsin ala ma ala b'aw si barikaya a y'aw ɲɛsin ala ma ala bɛ barika don aw la an ka hami kana ban fo ka taa se dɔn ma ani dɔnkili ma ani tɛgɛrɛ ma tala min b'i la i ka talan labɔ i ka talan labɔ ɲɛnamaya k'i ka talan ye président filɛ nin ye a n'a ka généraux tɔw ninnu filɛ nin ye ala maa min tɛmɛna 40 kan o man jan o la dɛ mais u ka talan lajɛ jamana baara la e k'u ka talanw lajɛ bani talan dogolen min tun b'u la c'est à dire u filɛ k'a labɔ k'a labaara jamana ye quoi mais i tɛ foyi la sunguruntigɛ ko i tɛ foyi la daga sunɔgɔ ko i tɛ baara la wal asri innal insana lafi khusr ala y'i kale wagati la walima lagansara a y'i kale fajiri fana na mais o bɛɛ ye waati dɔ de ye a y'i kale diɲɛ tile la o bɛɛ ye wagati dɔ de ye mun bɛ ka adamaden si kari k'a ban fo waati de b'a la k'an si ban ta funankɛninw e k'e lajɛ e yɛrɛ k'i lajɛ i ɲɔgɔn kamalen i sen ka kɛnɛ i bolo ka kɛnɛ i cɛ ka ɲi dawula b'i la sara b'i la i sigilen tɛ dɔwɛrɛ la gɛrɛ na tɛ wuli kɔ barada ko minɛ ne ko tɔni diya ayi fana sa ayi ye ma valeur ye ma ye o ma sa wuli ka dɔ kɛ sa non seulement i tɛ ka kalan kɛ pour que k'i ka savoir dayɛlɛ ka taa fɛ i tɛ ka wari ɲini sira dɔ ɲini min bɛ se k'i ka poche lafa ka taa fɛ i tɛ ka fɛn kɛ ka ɲɛsin i yɛrɛ ma hali i tɛ ka sport nin kɛ ni k'i farikolo fana lakɛnɛya k'i sigi ten dɔrɔn barada ku la tile ban su ban baro lankolonkɛ la politiki ko baro
jamana ko baro abbe akazib wa akawil abela jelenye galonye abbe nyame qila wa qala aforanye nyere ya fota nyame bamana ngo de sende nyame fe bete nyame fe me nyame be beda wa be ka du kono ay wuli ka baraka safuna ngano barantanya tesa barate malila ni bana bara la malla ni tara fransi i bana ka bara nyamanche minke malla ni tara fransi be nyamanche nyini ka dese ito ere soro wallahi funa ngano ay wuli ka baraka aka jamana la bara aka ka dine la bara ambal funa ngano ala kirabe bella kalankoyi ata demseno abu lakala funa ngano abu lakala afleka funa ngani do lakala dumunike chogoyala ya ghulam samillah kul bi yaminik kul mimma yalik ala kira kam bukhari ne muslim be hadisa en lakale ala kira kam ako kamaleni wo ako ni be dumunike to ka foko bismillah yayi bo yayi wo ete ladamu ya bo ndi an wafuna nganu laje fa neni baneni do ere ko ni dalakan be fa neni ni baneni abeni fache abeni mbache abeni ninche subhanallah isra'ala nyasa ya ala kira flega kala samillah wa kul bi yaminik iga duminike ni kinimbolo wa kul mimma yalik min bi kore ko dum donc islamiyya mago be anna an funangenu islamiyya mago be anna anga wuli kanjo ala ka dine anna fara kanga wuli kanjo ala ka dine akorote ka fo kanga ta banditisme ya kede kata marafa futa kata mauka citerno jeni sirakuna ka mauka station pied ka mau demso ka bien oluka ka bimgo bauka ka bimgo balmamso ka o tede o ye banditisme o te jihadi yere o ye banditisme ya de al jihadu bari'un minhu wallahu bari'un minhum jihadi banendo nununa ala yere banendo ni ma qualité nununa kuma kunchela kuma anto kono kuma kunchela mena kunchene ala kiraka kuma fendoy na ala kira kumbe jihadi kala bla kata jihadi la abe mufai aba fo jihadi kala o ata to fleni au kana ta yiri dene aka no tike yiri dene aka na tike shinya jola nga malo jenna foro kono shinya jola nga kabaw na nga nyo jenna foro kono ko jihadi kala o shinya joli ta dona mo ka baga mena ko tanu yeti kwanga na yiri dene kanga no tike Allahu akbar ko ana kumbe jadi kala bla ba fote akana demseni akana faga demsenu fagara yanno ni jadi kala o togo e baton atakera o se baton kono nana demseni mi shika dogona be o kun kalo woro e kira be an la jadi kala la di ku kana demseni faga ne ko anta jadi do wallahi jadi te anga nanyo kanga na chokoroba faga chokoroba jul fagara anga na se muso ma anga na se chokoroba ma kira kumbe jadi kala bla ni kuma kan de ta kata jadi kero la me e ka an talla je siterni jeni nyo jenni ala ka yafanga jurumu ko amba ala deli jamana ya ala ka basiki ala ka suma ala ka here chaya anga chedeun minun bani kleche ya rabbi ala ku bamba ala ka seduma ala ku bamba ala ka seduma ala ku bamba ala ku kishi ala ka niu kishi ka bolo fen ka wolo kishi jamana kuntigiu ya rabbi ala ka barka dula jamana tali adusubula ina fo anyaba la chokomina adusubula ya rabbi ala ku se akoro ya rabbi ala ku sakoro ambala dele anga bamakato ye ala ka hinawla ka yafakuma inshallah anga ni bi emission anyo keren anga bamakato kelenye no ye a Sheikh Mamadi Karabenta anya bi emission keren ale de a fleli ma be na fle ala ka harfu kelen forala ana fle baga fe na lamen baga fe ala ko beke baraji ko di ale kelema aka kaburu kono ya rabbi ala ka yafanga jurumu ko wa hadha wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.